An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. An bɛ an ka laadalasigi kɔnɔna la min ni o bɛ kɛ Yelivision fɛ diɲɛ don o don ka daminɛ tɛnɛn na ka taa bila juma la. An bɛ don gafew la kumabaw sɛbɛnni minnu kɛra dɔgɔkun kɔnɔna la walima tile yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka bɛn ni bi taratadonya yɛrɛ kɔni ye. Ayiwa gafew ye mun bɔ o la kumabaw an ma an tɛgɛ ɲɛsin olu de ma ka se ka don n'olu ye ka walawalali kɛ n'olu ye min ye bilasirali ye o ka kɛ ka di maliden cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen ma. Ni waati in na an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin min bɛ tali kɛ Jules Senparan ayiwa ani Senparan a duba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen k'a daminɛ Bamako fɔ Banama an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ayiwa ka bɔ yen Mamadu fa Senparan n'o ye député an bɛ a fo nin waati in na ayiwa fo ka taa se min bɛ tali kɛ Kalilu Senparan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Minɛni Senparan ka foli kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na Busuru Senparan an bɛ foli kɛ ayiwa bɛɛ lajɛlen na an y'a fɔ cogoya min na Senparan duba kɔnɔna la ka bɔ yen Sarangosi Saran Tarawele k'a fɔ nin waati in na ka ayiwa Tarawele ka a duba ka se ka bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fɛnɛ fo ale yɛrɛ tɔgɔ la nin waati in na. Universel Media diɲɛ izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba Universel Media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to Universel Media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma kana di jamanadenw ma sɔngɔ dama tɛmɛndiya la Universel Media ta ye wasa dan ye télé sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuranman ni a batteriman ani jisama mansin u ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansin humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen Universel Media i ye ko ye fɔ ko ban Universel Media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 Universel Media minɛɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali latɛgɛ bali. Ayiwa ka bɔ yen an y'a fɔ an ka gafe ninnu minnu b'an ɲɛkɔrɔ an bɛ sɔrɔ k'olu lajɛ an y'a fɔ kumabaw olu bɔra bi n'o ye taratadonya ye janvier kalo tile 10 san 2023 sɛbɛn fɔlɔ min b'an ɲɛkɔrɔ o de ye indicateur de renouveau ale kɔni mɛna min bɛ tali kɛ Imam Mamudu Diko ale ni a ka tɔndenw bi an bɛ waati min na ayiwa eko kuma kɔni a tɛ ɲini ka gɛlɛya wa walima ayiwa a ko bɛ togoya di yaasa an ka se ka o ɲɛdɔn ayiwa gafe kɔnɔ kuma la ale b'a yira k'a fɔ Imam Mamudu Diko ale yɛrɛ ni a ka cɛdenw minnu ko olu bɛ tugula Imam Mamudu Diko yɛrɛ hakilina yɛrɛ kɔni kɔ bi an bɛ waati min na olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ayiwa transition min bɛ an kunna n'o ye cɛmancɛla fanga ye a sariya t'u bolo ayiwa min bɛ tali kɛ ayiwa a sariya yɛrɛ fɛnɛ tɛ yen nɔ sariya min bɛ yamaruya d'u ma olu ka hakilina ta hakilina min n'o o ye fɔlɔ ayiwa sariya sunba kura yaasa o bɛ se ka dilan cogoya min na min bɛ taa laban n'a bɛ fɔ min ma ko référendum ni a laɲini ye ka se ka ɲininkali kɛ malidenw na oui ale ni non yaasa ni ayiwa o sariya sunba kura in o bɛ se ka don dala cogoya min na i n'a komi san jan tɛmɛlenw na n'o ye san 91 ye ayiwa wulikajɔ ɲɔgɔnnasi kelen minnu ni olu yɛrɛ kɔni kɛra an ka jamana yɛrɛ kɔni sanfɛ i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na laseli in kɔni kɛra ka bɛn n'o ye tɛnɛndonya ye janvier kalo tile 9 san 2023 ayiwa min ye semasi ye a tɔndenw olu kɔni y'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na olu kɔni tɛ jɛ n'a ye fiyewu ayiwa yamaruya tɛ yen wa sariya yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ cɛmancɛla fanga maaw olu yɛrɛ kɔni bolo yaasa min ye ka se ka ayiwa sariya kura min ni a ko bɛ sen na a kumaw cayalen bɛ ka se ka o sariya yɛrɛ kɔni k'o ta yaasa ka sariya kura sɛbɛn ayiwa min ye Imam Mamudu Diko ale yɛrɛ kɔni ka tɔndenw ye u y'a yira k'a fɔ bi
Mali gɛlɛya a gulonnen tɛ fansi den kelen na anw ka sariya sunba yɛrɛ kɔni na i b'a ye k'a fɔ sariya kura min ni anw bɛna ta yalima gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔna la a bɛna se ka o gɛlɛya a b'o ban wa n'i ye an ka jamana ta kalafili ayiwa o tiɲɛni fo ka taa se mara o juguya yɛrɛ kɔni ma ale ni dunko juguya ani a ɲɔgɔnnasi caman ni jadi kɛlɛ ko yalima olu b'u yɛrɛ ɲininka sariya sunba min taara san 1992 ni a kɛra ka bɛn ni février kalo tile 25 ye ko yalima o de nɔ don wa ayiwa i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na semasi maaw ayiwa ani u teri wɛrɛw ni a bɛ fɔ olu ma Kel Assar ni o dɔ fana ye min ye association nous pouvons anw bɛ se ka b'o la ka taa se jɛkulu minnu fana bɛ yen n'olu ko k'olu ka dɛmɛ bɛ Imam Mahmud Diko yɔrɔ ni o ye ɲumanya so ayiwa ka b'o la fɔ min ye apidɔm ye ayiwa olu yɛrɛ kɔni ye sigi kɛ tɛmɛlen na sigi min n'a kɛra ka bɛn ni novembre kalo tile 12 san 2022 o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la bɛnkanw bɔra bɛnkan minnu ni olu yɛrɛ kɔni b'a a laɲini cɛmancɛla fanga maaw u ye hakilina min ta n'o ye ka sariya sunba kura k'o bila sen kan a baara u ka se ka a jɔ min ye semasi ye ayiwa olu yɛrɛ kɔni ye u ka laɲini halisa olu b'u tinti u ka laɲini kan min ye ayiwa sariya sunba kura min ni jamana ɲɛmaaw b'a fɛ ka a don da la ka se ka a baara k'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bila o hukumu kelen kɔnɔna la semasi olu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ lajɛ min yɛrɛ kɔni bɛ yen ni wele bilala minisiri yɛrɛ min ka baara bɛnnen bɛ fanga cɛbɔli ma ka bɛn ni janvier kalo tile 12 san 2023 ayiwa u y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni olu sen tɛna ye nin ko in na olu tɛna ye kɛnɛ kan parce que a sɛbɛnna min ye Y Dunbiya fɛ anw ye a sama ka bɔ indicateur de renouveau ale kɔnɔna la halisa ka to ni fasiri ye bi min bɛ tali kɛ indépendant ale fɛnɛ ka bɔli la a bɛ bi an bɛ waati min na a bɛ bɔ ko 5629 na ayiwa indépendant ale bi sɔnni sigi min bɛ tali kɛ an ka bugunatigɛ sɛbɛn kura min ni a ko bɛ sen na halisa ni o ye carte d'identité nationale ye k'a to sira tɔ an bɛ a lagwan ni hakili lajigin ni o b'a la ka bɛn ni san 2014 ye décembre kalo tile 14 ayiwa sigiba dɔ kɛra min ye CEDEAO jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni fɛ ka bɛn ni n'o ye bugunatigɛ sɛbɛn a ko kibaruya yɛrɛ kɔni ye laɲini ye jumɛn ye yaasa min ye ka se ka jamana o jamana ne olu de kɔni bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ CEDEAO yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa a jamanadenw a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen o buguna bɛ se ka latigɛ cogoya min na ayiwa a bɛ se ka kɛ sababu ye ayiwa min ye banbaci wale ale ni wale jugu wɛrɛw ye ka se ka dankari ko olu la o hukumu de kɔnɔna la Mali ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni fora u ka wulikajɔ in fɛ ni o bɛ tali kɛ u ka bugunatigɛ sɛbɛn kura min n'a bɛ fɔ ma ko carte d'identité biométrique ayiwa o dilanni ka bɛn n'o ye bari ka d'a kan a bɛna kɛ sababu ye maliden kelen kelenna ayiwa olu bɛɛ lajɛlen de kɔni bɛna bugunatigɛ i na komi an y'a fɔ cogoya min na banbaci kɛlɛ banbaci wale a bɛ se ka kɛ sababu ye k'o fɛnɛ yɛrɛ kɔni bali anw ka jamana yɛrɛ kɔni kan ayiwa a bɛ se ka kɛ sababu ye ayiwa maa ŋanimajugu olu ka wulikajɔ ninnu olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ se ka bali nka ka ladɔnniyali yɛrɛ fɛnɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ kabini don min na laseliw kɛra ayiwa ko nin bugunatigɛ sɛbɛn in a bɛna dilan min y'an ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni fɛ i b'a ye k'a fɔ baaraw olu yɛrɛ kɔni tora sen na ayiwa fɛɛrɛ nasuguw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra yaasa baara ninnu kɔni olu bɛ se ka kɛ cogoya min na ayiwa lakana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka kunnafoni minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɔra nin waati in na ayiwa i b'a ye k'a fɔ olu y'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na maa dannamajugu dɔw olu yɛrɛ kɔni bɔra u b'a fɛ fiyewu carte d'identité kura min n'o ye bugunatigɛ sɛbɛn kura min ni o baara bɛ sen na ka se ka o bɛɛ lajɛlen ye ka se ka o don ngalama la o de kama minisiri min ka baara bɛnnen bɛ lakana ma wa ale yɛrɛ kɔni ye a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na ka bɛn ni janvier kalo tile 3 ye kunnafoni min ni a tun bɛ yala diɲɛ dɔnniya sira kuraw kan ko je valide mon nina ayiwa k'a yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na ko ni kunnafoni nin tɛ tiɲɛ ye wa nin to olu ka taa sira yɛrɛ kɔni ye ni kunnafoni bɛ yen ka di sira jɛlenw b'o olu bolo olu bɛ tɛmɛ mun fɛ yaasa ka se ka malidenw yɛrɛ kɔni k'olu ladɔnniya nka a y'a yira k'a fɔ bi an bɛ don min na min ye sɛbɛnkura min n'a bɛ fɔ o ma ko carte biométrique ni ale yɛrɛ kɔni donna da la don min na o bɛ kɛ sababu ye carte ninaw fo ka taa se carte consulaire ale ni carte d'identité olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kɛ kɔfɛfɛn ye an bɛ sɔrɔ ka baara bɛɛ lajɛlen k'o kɛ ni carte d'identité min ye biométrique ye ka ladonnali fɛnɛ kɛ tuguni carte d'identité biométrique k'a bɛ dilanna an yɛrɛ de fɛ yan nɔ jɛkulu baarakɛyɔrɔ min b'a dilan
o de ye MC ye ayiwa nka maa caman yɛrɛ kɔni kelen bɛ k'i sɔnni sigi cakɛda min n'o ye alimanw ka cakɛda ye ko olu yɛrɛ de kɔni bɛ ka nin bugunatigɛ sɛbɛn in yɛrɛ kɔni ka se ka o dilan nka a y'a jira k'a fɔ nin kuma in kɔni tɛ tiɲɛ ye ka fara o kan maa o maa ni e si ye san 15 sɔrɔ sɛbɛn in a bɛ se ka di e ma wa i b'a ye k'a fɔ sɛbɛn in yɛrɛ si a bɛ t'i jɔ san 5 ɲɔgɔn si la diko fɔlɔ o bɛɛ lajɛlen ye fu ye nka don min na ni e b'a fɛ ka kura de ta ayiwa o kɔni na i na wari bɔ yaasa e na se ka nin sɛbɛn in sɔrɔ cogoya min na a sɛbɛnna min ye a jara fɛ an ye a sama ka bɔ indépendant kɔnɔna la bi soir de Bamako alisa an bɛ an sɔnni sigi soir de Bamako kan ale ka bɔli bɛ 5,900 ani 61 na bi gɛlɛya a kɛlen bɛ maliden caman yɛrɛ kɔni ta ye minnu ni olu yɛrɛ kɛra taamakɛbaa ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la tungadenw n'i y'a jateminɛ bi an bɛ waati min na maliden bɛ t'i jɔ fɔ maa 600 la ayiwa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ gɛlɛya jugu o yɛrɛ de kɔni kɔnɔ nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Asamaka ni o bɛ tali kɛ min ye Niger kɔrɔyanfan yɛrɛ kɔni fɛ nin kɛra ka bɛn ni jumadonya yɛrɛ kɔni su ye Alamdu Ag Ilena ale minisiri min ka baara bɛnnen bɛ maliden minnu bɛ kɔ kan ani farafinna ka kelenya wa ale ka wulikajɔ yɛrɛ kɔni bɛnnen bɛ o yɛrɛ kɔni ma i b'a ye k'a fɔ waati yɛrɛ kɔni tɛmɛnlen na minisiri kɔni ye min ye dɛmɛ belebele ka se ka o bila ka taa maliden minnu ni olu bɛ Niger ayiwa bari ka d'a kan o gɛnni min kɛra ka bɔ Algérie jamana kan ka bɛn n'u ka ko wɛrɛ taabolow ye ayiwa a ye fɛn caman dɔw bɛ tali kɛ dumuni na ani dɔw bɛ tali kɛ fura yɛrɛ la mɔgɔw bɛ se ka se minnu ma nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen na hali n'o y'a sɔrɔ jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ f'a ma ko organisation internationale pour les migrations hali n'o y'a sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ dɛmɛ la minisiri n'o ye Alamdu Ag Ilen ale kɔni y'a jira k'a fɔ i b'a ye bi an bɛ waati min na wele yɛrɛ kɔni dara wele min ni a caman yɛrɛ kɔni bɔra diɲɛ dɔnna sirakɔrɔw n'o olu ye réseaux sociaux ye o kama jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni ye ayiwa layidu kan k'a di u ma min ye waati nataw la ayiwa ni ko ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan mali ɲɛmaaw bɛna fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka maliden minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ ko olu salo cogoya min na ka n'u fa jamana n'o ye Mali o kan o ka bɔ yen a ko a bɛ kunnafoni yɛrɛ kɔni di maliden bɛɛ lajɛlen ma ayiwa ko ninnu a kun u bɛna cɛ cogoya min na bi an bɛ waati min na maliden 600 olu de kɔni bɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔni kɔnɔ ayiwa min ye Mohamed Ag Bashar ni ale yɛrɛ kɔni ye chef de cabinet ye minisiri kelen min ka baara bɛnnen bɛ maliden minnu bɛ ko kan ani farafinna ka fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ ayiwa koliyan ayiwa ale kɔni y'a jira k'a fɔ u ka cakɛda min bɛ n'o ye kunnafonidiso ye Anadoli a y'a jira k'a fɔ min bɛ maliden 1305 ayiwa olu de kɔni gɛnna bi ka bɔ min ye u kun kelen bɛ ka jatigiya minɛ jamana minnu yɛrɛ kɔni kan bari ka d'a kan u bɛ minɛn kɔnɔ minɛn min ni a tɛ sariya yɛrɛ kɔni ko fɔ a bɛ se ka kɛ sɛbɛntanya yɛrɛ kɔni fana ye o kama maliden min n'i y'a jateminɛ k'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan maliden min bɛ tunga fɛ bi o de bɛ t'i jɔ fɔ maliden 5,000,000 ayiwa ale o ɲɔgɔnna si yɛrɛ kɔni na i b'a ye ja dɔw kɔni bɛ ka yaala diɲɛ dɔnna sirakɔrɔw kan n'o ye réseaux sociaux ye kabini décembre kalo tile 28 min b'a jira k'a fɔ maliden minnu kɔni gɛnna ka bɔ dunan jamanaw yɛrɛ kɔni kan ayiwa olu ka kuma lasela kɛrɛnkɛrɛnnenya la Algérie taw ayiwa minnu ni olu dalen bɛ frontière yɛrɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger kɔnɔ u ye wele da minisiri ma ayiwa min ye dɛmɛ ye ka se ka o don u ma bi maa 1,600 ayiwa olu yɛrɛ kɔni bɛ min ye jɔnya juru la jamana caman yɛrɛ kɔni kan dɔw bɛ kaso jugu la Algérie bi an bɛ waati min yɛrɛ kɔni na i b'a ye k'a fɔ maa caman olu yɛrɛ kɔni taɲara ka sababu yɛrɛ kɔni kɛ kɔngɔ ani minɔgɔ jugu hakilila jiginna n'i y'a jateminɛ kabini juillet kalo yɛrɛ kɔni tɛmɛlen maliden min bɛ t'i jɔ maa 1,305 olu de kɔni bɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔni kɔnɔ maa 92 o ye denmisɛnnin ye 49 o kun ye muso yɛrɛ kɔni ye minnu ni olu gɛnna ka bɔ Algérie yɛrɛ kɔni dugukolo sanfɛ Arabu Saoudite b'o la Chinois jamana fo ka taa se Niger ni Tchad ma ka bɔ yen Gabon ale ni Japon ni Angola fo ka taa n'a ye Libye Egypte Suède ka taa bila fɔ Maroc kan jamana yɛrɛ kɔni na nka jamana ɲɛmaaw kɔni y'u kan di donna nataw la u bɛna fɛɛrɛ kɛ yaasa jamana denw minnu bɛ kɔ kan n'u bɛ gɛlɛya kɔnɔ u ka se ka u ka jamana k'o lasɔrɔ ni o yɛrɛ ye Mali ye fasiri sɛbɛnna Umaru Angoyiba fɛ anw ye a sama ka bɔ min ye soir de Bamako ale kɔnɔna la
laada don an y'a fɔ ni an ye nin sigi ninnu kɛ n'an bɛ wuli an bɛ min ye misali dɔw n'an b'o ta diɲɛ dɔnniya sirakɔrɔ fɛ ka se ka olu di diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma ni kɔni nin kɛra Tanzanie i b'a ye k'a fɔ kamalen dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ale de ye musokɔrɔba ka taa o ka balo o de bɛ a ka bɔrɔ kɔnɔ a bolo ayiwa ale de y'i bɛlɛn min ye ka taa musokɔrɔba ka balo yɛrɛ kɔni ta a kɔ tali o ma kɛ baara yɛrɛ kɔni ye kamalen kɔni ye i donni bɔrɔ la a taara n'a ye taa yɔrɔ min ka d'a ye ayiwa a se waati min na a ka so ayiwa doni kɔni b'a kun n'a ma ɲɛ i sera so doni kɔni i b'a jigin k'i yɛrɛ lafiya nka ale ye fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ doni kɔni ko ayiwa yan kɔni tɛ ne tɛ jigin ka i sigi n'a ye k'i da n'a ye ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ bɔrɔ gulonnen bɛ ale kan na a ko n'a ma ɲɛ a bɛ nin cogoya la ne ye sonyɛli kɛ n na wuli n yɛrɛ ye ka taa ni n yɛrɛ ye fangaso la o kɛra waati min na ale kɔni taara komisariya min bɛ ka taa yaasa olu bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ale ka ko kibaruyaw la cogoya min na ayiwa a dɔw ye nkuru kɔnɔ u ye fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa min ye bɔrɛ yɛrɛ kɔni ye a bɛ se ka bɔ kamalen yɛrɛ kɔni kan na cogoya min na ale kɔni ye musokɔrɔba ka minɛn suɲɛ nka a t'a dɔn musokɔrɔba a bɛna se ka a lasɔrɔ cogoya min na nka a y'i jigi kɛ min ye fanga tigilamɔgɔw ye ale bɛ jɛ ni kaso ye olu k'ale minɛ k'a don kaso la nka u ka musokɔrɔba wele yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na doni min dalen b'ale kun min tɛ ala doni ye o bɛ se ka jigin cogoya min na ni ne fana bɛ dan sigi an ka bi n'o ye don gafe kunnafoniw na ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Salif Tarawele k'a fo Mayimuna Tarawele k'a fɛnɛ fo Alaman Jalo fo ka taa se Fatumata Tarawele ma ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka bɔ yen Maki Kan Sabali Kaɲin Ture Siriki Ture Usman Kan fo ka taa se Kalilu Ture ale ni Umar Ture an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Aja Ture n yɛrɛ muso Tanti Jeanne ka foli k'a la Awa Gadumani ani a ka dumuni duman n'a kasa duman k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo nin waati in na ayiwa min tɔgɔ fɔra min tɔgɔ ma fɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn n yɛrɛ dɔgɔkɛ Jeli Ame Kone k'a fo ka taa se Gawusu Danbele olu b'an sɔrɔ Keɲeba k'o fo an tɛ bɔ fiyewu n'an ma monsieur le maire fo an b'a ka commune na Umaru Togo ani a baarakɛɲɔgɔn ni o ye ayiwa Isaac Kasoge ayiwa ale ni Musa Tunkara an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo suguba kɔnɔ Mami Bala Tarawele k'a fɛnɛ fo ka waleɲuman dɔn fo ka taa se Yaya Kone ma ale ni suguba ma a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ fo nin waati in na ayiwa an b'a fɔ a k'an bɛn ni Ala ma basi kɛ sini nin yɔrɔ kelen in na